Alhamdulillah rabbil alamin. Bi mena video dɔ kɛ a bɛ gɛlɛya dɔɔni mais fa ka kɛ ne yɛrɛ terikɛ don video kɛla dɔ don Seku Tunkara ne y'i ka video lamɛn i ka video la i kumana Seku Tunkara anw ni an bɛɛ ye maliden ye an bɛɛ bɛ faso fɛ i kelen tɛ i n'i ka mɔgɔw mais n b'i jaabi bi n b'i jaabi ka da mun kan o ye Asimu ko ye Seku Tunkara Asimu ka di ye Asimu ka di Mali bɛɛ ye Choguel ka di ye Choguel ka di Mali bɛɛ ye mais i b'a dɔn kɔnɔni kelen a tɛ se ka denmisɛnnin fila ɲɛnajɛ kɔnɔni kelen n'i ko kɔnɔni kelen ko denmisɛnnin fila ka kulonkɛ kɔnɔni kelen na kɔnɔni kunkolo bɛ taa dɔ bolo soit kɔnɔni bɛ faga donc alhamdulillah rabbil alamin ni tulo tɛ volume na i b'i déplacer sinon yan kɔni y'anw ta ka ɲi donc alhamdulillah rabbil alamin i ka video n'i y'a ta k'a lajɛ video in a fanba bɛ jumɛn kan o de ye transition mɔgɔw ye transition mɔgɔ jumɛn o ye colonel cɛ duuru ye colonel cɛ duuru in Segu an bɛna kɔfɛ dɔɔni parce que kuma mun ti ɲɛ fɔ ko fila kɔ bɛɛ b'i hakili to i ka kɔrɔlen na parce que karisa ta ka bɔ n kɔrɔ i da kasa bɛ bɔ o ye tiɲɛ ye mais ta ka bɔ n kɔrɔ i ɲɛ kasa bɛ bɔ n'i ma bɔ o tigi kɔrɔ o b'i dun o ye subaga de ye i ka kuma gɛlɛyara komi ne ye Bala ye mais ne bɛna i jaabi de un d'abord muso minnu bɛ yen bi in na n'u bɛ ka taa ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ni muso ninnu bɛ ka wariw partager muso ninnu olu ye transition mɔgɔ ninnu sunkuru de ye jɛnɛya man ɲi i y'a faamuya wa Seku Tunkara kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i ko muso minnu bɛ ka wari tiɲɛ minnu bɛ ka artiste wele artiste n bɛna n'i ye kelen kelen o ye muso jumɛn i bɛ ka Batulu fɔ Seku Tunkara n tɛ tiɲɛ f'i ɲɛna Asimu ninnu nana sɔrɔ Batulu bɛ ka mun kɛ Batulu Asimu ye Batulu sɔrɔ o la coup d'état ye Batulu sɔrɔ o la mun bɛ ka kɛ nin ye Batulu bɛ k'o kɛ depuis i bɛ ka san depuis élection fɔlɔ mun kɛra dernier tɛ dɛ depuis élection fɔlɔ mun kɛra ni IBK ni Sumayila taara deuxième tour la Batulu b'a ka nin na depuis o tɛmɛna dɔrɔn Batulu bɛ nin na donc k'a yirila fɔlɔ o y'a sɔrɔ Asimu ninnu bɛ o y'a sɔrɔ u bɛ cɛncɛn kan o y'a sɔrɔ Asimu ninnu bɛ fɔrɔn na o y'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ Asimu dɔn mɔgɔ tɛ Wage dɔn mɔgɔ tɛ Moribo dɔn mɔgɔ tɛ Jaw dɔn colonel cɛ duuru mɔgɔ t'u si dɔn o y'a sɔrɔ Batulu b'a ka nin na ok clair et net donc fɛn min ye k'a fɔ ko Batulu ta ye colonelu nɔ ye Batulu y'a sɔrɔ colonelu y'a sɔrɔ Batulu b'a ka nin na colonelu y'a sɔrɔ Batulu bɛ k'a ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan colonelu y'a sɔrɔ Batulu b'a ka ɲamacɛ la colonelu y'a sɔrɔ Batulu b'a ka concert labɛn na colonel ninnu Asimu n'a ka mɔgɔw nana sɔrɔ Batulu bɛ nin bɛɛ la n'o y'a sɔrɔ o tɛ réseau kan o y'an sɔrɔ a kan ok Batulu ɲang i y'a faamu an b'i kɔ je sais pas Batulu ɲang colonel cɛ duuru ye Batulu sɔrɔ a ta la colonel cɛ duuru depuis colonelu tɛ dɛ bilahi depuis bandaw mana depuis Asimu ma coup d'état kɛ depuis anw bɛ ka mɔgɔw labɔ ka taa goudronbada la Batulu b'a ta in na clair et net donc sisan e kan bɛ muso jumɛn ma n'a sɔrɔla ko colonelu ye Batulu sɔrɔ nin na malidenw b'o kalama burusikɔnɔkaw b'o kalama XLR bɛɛ b'a dɔn ko colonel cɛ duuru y'a sɔrɔ Batulu ɲang b'a ta in na donc ne bɛ ɲininka sisan e kan bɛ muso jumɛn ma depuis ça mana kɔlɔnna ɲiginnen don depuis colonelu mana Batulu b'a ta in na depuis colonelu mana i y'a faamuya Batulu a kun fɔra ko IBK fanga de bɛ ka wari di Batulu ma a kun fɔra ko Karim de bɛ ka wari di Batulu ma a kun fɔra ko Batulu ta in ye IBK fanga dɛmɛni de ye o kɛra nkalon ye ko Karim de bɛ ka wari d'a ma o kɛra nkalon ye ko Bube de bɛ ka wari d'a ma o kɛra nkalon ye i y'o faamuya wa ko Bubu o bɛɛ kɛra nkalon ye o bɛɛ la Batulu b'a ta in na n'e nana fɔ k'e bɛna Batulu ka ko kɔrɔ in ni transition ta don ɲɔgɔn na Seku Tunkara ne bɛ ɲininka o tuma na e tun tɛ réseau kan an b'o bɔ yen fɔlɔ ça c'est clair i ko artiste ninnu dɔw ye campagne kɛ IBK ye ne bɛ ɲininka Seku n ko IBK n ko e bɔra États-Unis ka taa campagne kɛ IBK ye n'e bɔra États-Unis ka taa campagne kɛ IBK ye Buba Fane ka tɔn mun tun bɛ yen i b'a fɔ Mali danbe n k'e tun b'o la e ma taa don Mali danbe la mais e ma don Mali danbe la wa k'an to Arasi Baci kɔ
aw kunte aw ni aw de kunte kɛlɛ la Mali danbe ko la wa campagne na o e kunte campagne na bɔ a ka campagne na wa vrai ou faux donc e ma tila ka bɔ bɔ a kɔ yo fama ka t'i d'a ma k'i to i d'a ma ka tila ka na tugu anw kɔ ka tila ka bɔ anw kɔ ka taa bɔ a kɔ tuguni ou bien i tilala ka bɔ bɔ a kɔ tuguni i nana donc o kɛra colonel kɛlɛ in ye i nana fara anw kan colonel kɛlɛ in na vrai ou faux i lamɛnna i tilala ka bɔ colonel kɛlɛ in na tuguni ka taa bila colonel ninnu contre la Asimu ninnu contre la vrai ou faux i taara bila u contre la tuguni i tilala ka bɔ u contre la ka na kɛ an fɛ tuguni mais est ce que an banna k'e lamɛn est ce que an banna k'e gɛrɛ an na donc ni dɔw ye campagne kɛ Boye n'olu ma ɲi n ko e yɛrɛ ye campagne kɛ Boye vrai ou faux mais babe ba bi dɔ ju bɛ dɛnɛ na tiɲɛ tɛ wa ɔ n'olu ma ɲi o ni minnu ye campagne kɛ Boye n'o si ma ɲi ne bɛ ɲininka ɔ e dun e mun y'a ka ye dun i y'a ka ye o e y'a kɛ Boye i ye campagne kɛ Boye u ye labɔ fo États-Unis i ka taa campagne kɛ Boye o de sen fɛ i ye vɛsi complet b'i la fugulan b'i kunna ou bien Mali danbe ko in na e kun t'a la o bɛɛ kun tɛ Boye ka mɔgɔ o bɛɛ tɛ Karim ka mɔgɔ donc il faut que i k'a lajɛ ko kɔrɔ dɔw bɛ yen dɔw kunkolo o tɛ ko kura mara o bɛ ko kɔrɔw de mara quoi f'i k'a dɔn mɔgɔ minnu bɛ ka Sunjata ko tiɲɛ fɔ yɔrɔ Boye ko kɔni o kɔrɔ o kɛra sɔgɔma olu ɲɛna de donc i kumacogo man ɲɛ ne tɛ sunkuruw tigɛ y a pas de problème mais ata o ni jamanajɔ bɛ ɲɔgɔn sira la Segu bɛɛ b'a bɛɛ kɛ mais bɛɛ t'a bɛɛ kɛ ni bɛɛ de ye quoi bɛɛ b'a bɛɛ kɛ mais bɛɛ ni bɛɛ de t'a bɛɛ kɛ Segu Tunkara o ko silamɛw i yɛrɛ ɲumanna ko silamɛw ɔ silamɛw aw kana aw da don o la silamɛw ta in ne bala de ko ten tɔ san tɛ n'o kɛ bi bilen mais Mali wagabiya ko daminɛla tuguni de la ka histoire kɛ salon na sini n bɛna segin Mali wagabiya ko mɔgɔ fɔlɔ minnu nana ni wagabiya ye wagabiya fɔlɔ Mali kɔnɔ u ka du bɛ yɔrɔ min na wagabiya fɔlɔ Mali kɔnɔ minnu ye wagabiya sigi Mali kɔnɔ minnu ye wagabiya sinsin Mali kɔnɔ o kɛ minnu nana n'a ye sini n b'a video kɛ i y'o faamuya wa n tɛ na hali o la quoi parce que ni n ko n bɛ kuma o la dɔrɔn n b'a bɛɛ tiɲɛ mais n bɛ fɛ k'e ɲininka sisan e b'a fɔ ko bɛn le cerveau i y'a faamuya i bɛ bɛn le cerveau fɔ ani mɔgɔ damadɔ mais o bɛn le cerveau kelen ani e m'a wuli o la wa e ma siga don o bɛn le cerveau kelen na e ma bɔ k'o bɛn le cerveau kelen tan wa bɛn le cerveau ma bɔ ka e de jaabi wa bɛn le cerveau ma bɔ ka e de ka Amérique taga la ka e de jaabi Amérique ko la ko mun tɛmɛna e ni a cɛ Asimi ko la n'i y'a proposé bɛn le cerveau m'o fɛ e de ma e de fana ma bɔ k'a fɔ ko i y'a fɔ tuma min na ni yɛrɛwolo debu suraranpari ninnu nana ka ye raison na i y'o faamuya e de ma o wagati kelen in na e de ma bɔ k'a fɔ olu bi k'o bɛɛ kɛ de i y'a faamuya ko Sadio ka mɔgɔw don wa ou bien e de m'o fɔ n'i ye e ka kuma ta k'a lajɛ bɛn le cerveau ani i bɛ cɛ mun fɔ ko muso minnu bɛ ka yala nin ye k'i tɛ i tɛ activiste ba ye Mali kɔnɔ ka tiɲɛ f'i la Segu Mali kɔnɔ activiste ba Mali kɔnɔ a bɛɛ ni Ala ni kira cɛ mun kalannen don mun ma kalan Mali activiste bɛɛ b'i jɔ ne de kɔfɛ e ye ne ye quoi ɔ e ye minnu tɔgɔ fɔ nin ye e sigila o e ye minnu tɔgɔ fɔ nin ye o e sigi o e ye ne tɔgɔ fɔ olu cɛla e ye ne tɔgɔ fɔ olu minnu bɛ yen ne bɛ k'a fɔ olu ma ko activiste e delila ka ne tɔgɔ mɛn o dɔ da wa i delila k'u ye ka videokɛlaw tɔgɔ fɔ i ye jɔn de ye k'a fɔ ko jo b'a la Mali kɔnɔ mun kalannen don mun ma kalan u bɛ transition défendbagaw fɔ k'a ban est ce que u bɛ ne tɔgɔ fɔ mais minnu bɛ k'a fɔ u yɛrɛ n'u fa n'u ba cɛ u b'a dɔn Mali kurukara bɛɛ video ko la i y'a faamuya i kɛra journaliste i kɛra videokɛla k'i bɛ bɔ de k'i bɛ lamɛn ko jama b'i lajɛ o cɛ tɛ mun bɛ transition défend ka ne bɔ a cɛ tɛ mun y'a kɛ bɛɛ y'a sɔrɔ n b'a la wa bɛɛ b'a ta n ka dabada ma transition parce que mun ta ye wari ɲini ani mun ta ye bɛɛ b'a dɔn transition bɛɛ b'a dɔn ne ko faso de sinon Asimu filɛ nin ye a ka da ne t'a yɔrɔ dɔn n t'a ka numéro yɔrɔ dɔn Choguel ka da ne t'a dɔn u colonel cɛ si tɛ diɲɛ kɔnɔ ne b'a fɔ mun ma allo ne ka Mali ka jɔ dɔrɔn wa videokɛla bɛɛ b'o dɔn activiste bɛɛ b'o dɔn a dɔ fɔ i bɛ ka minnu kɛ activiste baw ye mais i bɛ ka tile la o tun bɛ min
Mu bek me ibeka de ko. E kunte ibeka ko wa. Bubu Mabel kunte bube ko wa. Bubu Mabel kunte bube ko. Sucette ko Johnny a défend bube ka sucette ko wo Bubu Mabel le bora ka défend ko c'est de sucette anti-parabole. Mais bien mana faso faire. Ate ka faso tanua. Ate ka transition de mer. Ambenye talawa. Donc ne nana fo ko mo munu kume boako o kuma mu kume boako shimaya. Do fu la mungu te boako e asimu yera kunte boaka ko mana ya. Asimu yera kunte boade ko. Sam colonel nango kan bo kata ka ke boaka ma sorasi bora sorasi la. Sam colonel be kunte boaka fanga de kona. C'est vous voilà. Je veux qu'il y ait un répond quoi. Anya foke. Alasa beta gen domina ka bo Carrefour de jeunes na groupe mun dona Carrefour de jeunes na eni Baba Kabaral. E bala Baba Kabaral bala Buba Fane bala anaw tawni Karim Pion. Vrai ou faux? Mais obse ka ira ko Baba nunu te mali fe bia. Obse ka ira Baba bi Baba te maliko la. Bi beta lawa. Bubu Mabel te ne bia ate maliko lawa. Mais depuis kera o munu tara ka sengana ka kla kana on sora na o kala tie do maga fa ko do kan yi tie kono tie do maga o fa o kana nyine awni ko parce que on ma janfa ka ma ta ma na ma sengana anya dam ne tugum na bo sira keleneka ni asim ma jenga on te jenga ni e ka kuma ta kala jaw be shokel le ko don ne te shokel ko aw don be se ka shokel defanga temeneka a cheti al shokel yere bodo a chetawla a cheti mo o cheti Mouye chokel défend temeneka o activité mouye chokel défend temeneka o chete ko mogombe faka bo chokel kama ka be sirigne ka temeneka mais chokel lo o aw ga kuma ba yira aw be chokel le fe mais don ne te chokel fe aw ka kuma ba yira chokel ko kele aw bo de la e don ne to la mais ni ame inyon dongala te ni ame chokel ngasi muniro chokel ba ga che fo mais asimu ne be na jaba bo premier ministre la chi ti se ga fuite donc aw kana na mo ka kele chen wulo na ya jaba bo la fuite che billahi che te wuli ka bo afanga che te bo afanga anwo barakelaw de asimu ko barakelaw de chokel ko le anno chokel ka banana o ma fam beke shoni makoronia u ya blade de u ya banade de u ya buni de a segine ngana John Boraka kuma John Boraki ka korolen boala chokal ka bana wati mirila nangolon den gumbe na journaliste kolon den nunu ni activiste kolon den ni video kala kolon den na ma befo asimma murbuma jawma aw ya befo mais aw expert den nunu bibi na aw bekele no ka aw yele hakili boko parce que u yaw malu ka aw sigin degene ka aw malu ya fa ka aw ta tie ka aw kumba sulu chokel nana ka baraka no la olu de ya frake chokel be ka fa wina ya fa aka kuma ba irani asimu ka di oshima ufa ko aw kuma dowrate aw dakui barare foi madam made aw ma wele de Mali kuru karabe ni ne bala ma wele ko la ni video kala were wele la ki blo la bila mu yi wele ina tay ko were Mali kono choche ni tene bala fe te chefe choche ni tene fe ne ku ka go mo billahi chien de ka guye iye kala banci deni suno neni mo ko shite nyona Mali kono lameli kala bebo do fan bi ka video kan ye bi depuis fitini mta ko la be ne soro nga video kala aw ba do pere depuis be sram video kala onye TikTok te vidéo bella la carrière. TikTok depuis directité ou sera be vidéo ka. Donc respectez-nous. OK? Chokel akadambe mais aw de be fait ka aw de be fait nyugu de o de be nyaka wuli. Parce que faut ka do mo juguti bas na mso mais ni banas na mso chieta ika ala deli e ba ka bi. OK muso namarani o cheba datugo do che muyafa muso kelebeto o cheba datugo do ay sabali wulu ka jaka suru na mawula kundama te do billahi talai o chete mali kuru karabe kibe video ka kibsene kumana o chete mali kuru karabe kibe video ka kite segine ka kumaka o chete mali kuru karabe kima video ka enela o chete video ka manja mo folo mo ya soro ne do adawla mo folo mo ya soro ne do akuna ja mo folo mo ya soro ne do adanaya mo folo mo ya soro ne do ya fama
Mali amantugu de ni wura be video kala malla bilal ne adi video kala wera manine be sunokolo na ne la kunu ka dinema abantugu de ante tiens fo nyogo ina John nana ki ka mouvement créé Facebook ka ki nana ki be tiens fo ko ne balama tugu ko parce que ne te nyengu sinon ne ba donner rebe se gaski ote ni nana ni be maliko la ni be tiens fo ne be tugu ko ikra islamé ikra chrétien ikra souma ikra donso ikra mouvement créé ikra politicien mais c'est fini. C'est fini. Ne retabe CMCR ni mu be do la ka do la ni mu te do la ka to. Video kala shite ka obena mouvement do be créer ko mouvement be tien ka ko jama be dala ka teme CMCR ka a sigira mun kama parce que arasa en be janfa sigira pour conquérir CDR wa jama ka ta CDR chien bakelembi. Ni munu ba sigo lu ba sigi. Ikera dien yoro ni bamanan kambe fo ni maninga kambe fo ni dula kambe fo ibaski. Al ni te malien. C'est comme ça. Now be dongo siga asigi. Attends bla mo shiga mouvement koblé. Ben le cerveau a mandie na nyede. Ben le cerveau ne video muka ka ite se ka ke billahi be santange be ka video ke ben le cerveau ka ne video muka ka o chete mum se ka kaka. Mais ye ben le cerveau do nyuma ka foko a ko ali jobala. A fo chien flan. Aka video la. Mais akana ko créer mo ni nyon che quoi. Nous fama a ben le cerveau kele mu flene akadambe mais mouye ben le cerveau bla problème na eni nyona odulu parce que a bora di il faut fanga ni bora contrôle la mali kono ambi buke yasa o chema wulo billahi o musokoroba ma wulo chema wulo cho ni te transition fait tu ferme ta grande gueule sinon ambe 2 millions d'amanamo bi fa ka ki babla 20 ans prison ambi bablo là voilà abanatu. Il faut 2 millions d'Allemands, il bat 20 ans de prison. Mali procureur Maïne, ni madala itala sanini. C'est ça. Donc, on a baga wali musouma, wali bauma, wali fauma, kaubina kodo punemigi, batulu ni jondo. Yora maimuna idara konte. Yora hotel, ibega fanga depuis ibega fanga te obatala. Depuis alpha fanga obatala. Yo fanga depuis au départ de école là. Hippodrome na abenai. Abena congelai na to mu da ba dadi de yoro ko ntew yoro mai ko ni mogoto ni fanga siri ngona yoro mai na idra ko ni mogoto ni nununga fanga siri ngona yoro depuis nunumbe kati pritani militaire la maimuna aka maimuna ibo dotre depuis nunumbe pritani la maimuna idra aka maimuna idra mali kuru kara bebi tu nafiki de alla suno beba do be ko do ka maimuna idra to aka maimuna idra la beba do maimuna idra ba ka maimuna idra la depuis alpha clé maimuna idra ba ka maimuna idra la depuis ATT mana maimuna idra ba ka maimuna la depuis boamana ibeka maimuna ba ka maimuna la depuis sanugo mana maimuna ba ka maimuna la yo famawa depuis ibeka mana maimuna ba ka maimuna la depuis bandaw mana maimuna ba ka maimuna la depuis asimu nunu depuis asimu nunu rata do kubta chenchenga donc e kame muso dumema a maimuna ni batulu ka bola muso dmen ben plein ko pisani no ko jama bo ko bi ka mouvement ke kan bo do akifani ba kama ika no fanyana maimuna ba ka maimuna la depuis wata okote maimuna ba ka maimuna la uya betu nyona ko kadafi ka mogodo kadafi sungurundo kadafi musodo kadafi balima muso deno ya galon sugu ben betre mais depuis kadafi anto do an ba don ya fa an mako ka don ba don maimuna yo famawa che ni galon temena sanwolo vla ko ke che wu oh eko musa ni maika boy shirifu denga boy haidara ka boy maimuna ka boy tiafa maimuna shirifu anga maimuna boy jema anga maimuna boy sarama anga maimuna boy yo famewa ya fam nafolotiku ka nafolotika anga maimuna boy muso ba ani muso maimuna haidara ngo den krefe nani doy Johnny be ki mena sangala ka maimuna boati mali kuru karaba flanchite ki ko idona na ki ka kla ka mesangala imam malu yo fama ibi place la baraka ni munyu ni sabali bi la ko maimuna idrati billahi ati ani muso adam ne nyogon fa shi tokote fobi baraka de boka ni muso adam ne bina bora o bebe dugo baraka de boke suno akelente maimuna to mali kuru karaba tokote akelente haidara me al ni era to maimuna haidara ni to fo mo bi ni ga ko maimuna kelengele ya to ko tigi ga ko den mo tay kiliya barga tigi ga ko den mo tay kiliya jamu tigi ga ko den mo tay kiliya ni sirfa ni be faga sirfa tiya do to lu do la ya
ok batulu anga batulu tagalage jama mun be batulu ko bi abe don ko ni wari ko ina ne be fe ke nyininga o se ku tungara est ce que colonel ma soro batulu ba ka mouvement ina o kuma te ko do ve mu gote wele ko la colonel ya soro batulu ba ka mouvement ina yo fa boa fanga depuis au terme batulu ba ka mouvement ina ne de kunta do e bo fo onena donc ay batulu toy elle a fait quoi de grave aka batulu bi ka mun kene no kumi ka bo mali kesu gona munu bola yara kunte bololu no fa donc laissez-le ay mogo toy muso nyuman tanga sokono mogo tena nkoro muso no fa mogo tena ndogon no fa mogo tena nyesi no fa o cheme mogo teta muso nyuman no fa galoine ala ba don près muso nyuma iya be nunu fa fana kan mouvement kene ne bi ka fo ko colonelu bi ka bolu no fa colonelu ya soro ni bek halala war de babu e ba don ko ni o chete jien kono batulu bi ka munke n'a sɔrɔ cogo mai ko ne bala t'a fɔ batulu ye jɔn n'a kana baga muso ma mais a ye muso to yen a ye mun de kɛ qu'est-ce qu'elle a fait de mal qu'est-ce qu'elle a fait batulu ye mun de kɛ mais batulu mana taa a bɛ musow dɛmɛ batulu mana taa a bɛ ɲamaw cɛ batulu mana taa a bɛ na ni worobinɛw ye batulu mana taa a bɛ ka nakɔsɛnɛw dɛmɛ batulu mana taa a bɛ ka jamana dɛmɛ batulu mana taa mais a bɛ k'o bɛɛ kɛ mun kama est-ce que nin bɛ se ka continuer walifɔn na wa maintenant ça non ni nin bɛɛ bɛ ka kɛ pour que ka jamana dɛmɛ donc ni jama tugura kɔ ni mɔgɔ mun y'a jɛ a b'a ka jama d'o ma pɛrɛ n'o kɛra président a b'a ka baara continuer n'a jugu kɛra président nin tɛ continuer ko nin bɛ dabila koyi donc o de ye politique ye mɔgɔ min ye kɔlɔn sen ka sɔrɔ a mana fanga la n'o nana fanga la bɛɛ t'a dɔn ko mɔgɔw bɛ wuli ka worobinɛ sɔrɔ u ka da la ou est le problème politique d'o kɛ bien sûr batulu y'a fɔ jɔn ye ko politique tɛ politique kɔrɔ ka na ni hakilina dɔ ye mun bɛ mago ɲɛ e ka mago ɲɛ jamana kɔnɔ mɔgɔw ye o tɛ politique o de ye politique ye a b'a la piyan wa a b'a kɛ piyan a b'a kɛ piyan wa politique do para ni mun bɛ bɔ a la o ka bɔ a la kɛ ni mun bɛ bɔ a la o ka bɔ a la politique do batulu y'a fɔ jɔn ye ko politique tɛ bref donc n bɛ fɛ ka mun f'i ɲɛna aw kana baga muso ninnu ma ten quoi ok muso saba muso jɔn ni jɔn colonel cɛ duuru muso jumɛn bɛ ka koba kɛ bi ko colonel ninnu b'o sɔrɔ a la n kɔni bɛ muso fila ta dɔn o bɔ a la pewu Maïmouna Aïdara o ani Batulu olu ta bɔ a la pewu bɛɛ b'a dɔn près et Seku b'a dɔn près depuis i bɛ kita kurudi la i b'a dɔn près ko Maï ye Maï ye n'i kun tɛ Maï dɔn i tɛ maliyɛn den ye n'i tɛ Maï dɔn i tɛ Bamakɔka ye n'i tɛ Maï dɔn i ɲɛ ma yɛlɛ n'i tɛ Maï dɔn i ma civiliser n'i tɛ Maï dɔn i ma connecté n'i tɛ Maï dɔn i tɛ kibaruya dɔn n'i tɛ Maï dɔn i ni mɔgɔw ma jɛ n'i tɛ Maï dɔn i tɛ fɛ ka ko kɛ n'i tɛ Maï dɔn i tɛ fɛ ka koba kɛ n'i tɛ Maïmouna Aïdara dɔn i ye dunanden ye Maliko la. One love à vous tous. Kana balaba. Donc, aw minnu bɛ Choguel kɔ an bɛɛ bɛ ka Choguel de dɛmɛ mais Choguel an tɛ tiɲɛ fɔ n'aw nana ni Choguel ni Asimi n'an m'a dabila dɔrɔn a b'a bɛɛ tiɲɛ bilahi talahi aw b'a bɛɛ tiɲɛ bi ma Choguel bila Mali la dɛ a b'a ka tiɲɛ fɔ la anw b'a kalama anw b'a kɔ mais Choguel ka tiɲɛ kun tɛ se ka lawaleya ni Asimi ma na Choguel ka tiɲɛ kun tɛ se ka lawaleya ni colonel cɛ duuru tɛ Choguel ka baara kun tɛ se ka kɛ ni colonel cɛ duuru tɛ Choguel kun tɛ se ka tɛgɛrɛ kun tɛ fɔ a kun ni colonel cɛ duuru tɛ Choguel ko kun tɛ fanga sɔrɔ ni colonel cɛ duuru tɛ Choguel kɛra Choguel ye colonelu de ye Choguel kɛ Choguel ye olu de y'a ko k'a jamu i y'a faamuya wa k'a bila ka taa ONU na k'a sɔrɔ u tɔgɔ ma fɔ wa a y'olu de tɔgɔ fɔ ye Choguel b'o dɔn près aw b'o dɔn près n'i ko i y'a faamuya n'i ko ko n'i ko ni kɔnɔni n'i ye kɔnɔni faga yiri la i y'o faamuya wa n'i ko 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 nin yiri bolo in tɛ ne tun bɛ kɔnɔni faga f'i fana k'a dɔn ni yiri bolo in tɛ kɔnɔni kun tɛ sigi donc a ye sabali dɛ Choguel bɛ jamana in de fɛ aw de bɛ ka ko wɛrɛ don a da la n'a y'u diya u bɛ Choguel choisir comme candidat a bɛ k'a ye wa n'u ma Choguel choisir aw jigi bɔ a kan pewu aw b'a dɔn près wa n'u ye Asimi choisir aw b'a dɔn près a b'a dɔn près kamalenkɔrɔ kɛlɛ ye garisɛgɛ mun ka silipu y'i ka birifini ye ne fa cɛ i tɛ so la fiɲɛ mun ye kolon ta o tɛ kolonkalan to ye kolonkalan mun gɔlɔnen bɔra numuw fɛ n'i k'i b'a tile a bɛ kari n'i k'i bɛ ɲinɛ wo sen ni kolonkalan ye i b'a girin i y'o faamuya wa n'i k'i bɛ ɲinɛ wo sen ni kolonkalan i b'a girin kolonkalan tɛ don sɛ bobara la mun bɛ ka kolonkalan don sɛ bobara la o de mago bɛ sɛ sogo la sinon hali ni sɛ kɔ bɛ ɲɔnɔ bi ye kolonkalan don wa i y'a faamuya ni ɲɔ surula su fɛ janfa kɛra sɛw ma cɛkɔrɔba bugɔko fila dogodogo nɔ o yɛrɛ nɔ ye den tɛ cɛkɔrɔba bolo bɛ don sɛ kulukulu kɔnɔ i y'o faamuya wa sɛgɛ bɛ sɛden ta mɛ k'i sigi sɛ kulukulu kɔ kan ka sɛden dun bilahi a tigɛra sɛtigi la. One love à vous tous. Kana balaba
sans vidéo folo ala ka jamana basigi ala ka jamana basigi ala ka alsa jamana basigi colonelu arabi ay tani baray ne balabadia ne da importer sara ma fo point wéré bamanankan ya non en tant que vidéo be ke bamananga ne balababe lamé wallahi parce que mba donné do ba do ta don ala karge ne kuma don so de billahi ne horongarani wallahi fa vous tous kana balaba et opérateur économique now be fait ka transition demain ay transition demain wa ni transition malika hera te transition ko la koy malika hero bana pe ou en klalo malika hera be muna transition mo asimu ka ke candidat discours bampe no kera sa antena la ni mun be ta fra politicien dugu denga o ka ta faru kan ko nu ango buruja adabe jamu se kuma la law et puis do se kuma la mais mun donan galontiga adate jola de mun donan galontiga mun donan kalabancha mun donani kale ni kale www.dabri.com Mochi ta dabri andala. One love à vous tous. Kana balaba. Ok? Voilà. Ni mouy jama dro yan fait moko yu jama ere olio. Aya 2 millions d'amende, 20 ans de prison. Yo fama ani joka tiré saba. Awe now. Billahi. Joka tiré saba. Munu mbika wuli nafiki denyala. Malien munu mbika wuli nafiki denyala. Munu mi ka wuli jahili denya la munu mi ka wuli munafiki denya la munu mi ka wuli ya fama wa jakoya silame denya la munu mi ka wuli hineto kafo denya la aw ka kwa mulubali denya kunta ka bo ngaw be sans exception ok angu bla abana kaba donc nous kun nana kumina nous kuma mine e saraka de kume mu fo malien kelen fakalila angu bla yane ka fo angu bla ita fa la sanga boka ya fadila donc ale te yafa deli an b'ale bila ale be maloya ka yafa deli anw te maloya ka nunu bila ale be maloya ka yafa deli donc ale be maloya yafa deli la anw be maloya galon anw kana maloya galontigɛ la bɛɛ b'i fa jamana de défend n'i tɛ ɲɛ kɔ i ka nationalité changer i ka to yen maliyɛnw anw ɲɛ bɛ nin tacogo la anw minnu sigilen bɛ Mali la Côte d'Ivoire anw maliyɛn den minnu bɛ Côte d'Ivoire a ye virement k'a ka BDM na a ye virement k'a ka banques la aw ka na parce que an t'u bila wa n'u y'u jama anw ma drone sisan pour que ka so pari drone ma san mɔgɔ bagabaga kama i y'o faamuya wa an ka drone a bɛ se ka taa dugu bɛɛ n'i k'i bɛ jamana bagabaga ni avion don avion mun ye erikɛn ye n ko erikɛn bɛ kɛlɛ kɛ kɔgɔji de la kɔgɔji t'anw ka jamana kan anw tɛ erikɛn dɔn anw ni Burukina anw tɛ mɔgɔ ka avion erikɛn dɔn koyi anw tɛ erikɛn dɔn anw tɛ baleine dɔn ok anw t'o dɔn anw ka ji la jɛgɛba da ye sale n'a y'aw sigi yen n'u ye a kɔrɔbɔ ne kɔni y'a fɔ n'u y'a kɔrɔbɔ an b'an ka bɔm ci billahi an ka pilote u bɛ bɔm ci Mali pilote ala ka barika don aw bɛɛ la bɔmu jigin barika ala ka barika don aw bɛɛ la dugu yɛlɛ barika ala armée de l'air ala ka barika don aw la ala ka sanga d'aw ma ala ka kunkɔrɔta d'aw ma ala ka to aw ka yafa aw kɛtɔ ka building éclater a y'a bɛɛ filmer a ka ca ma an b'a publier n'aw bɛ yafa n'aw bɛ plateau ci a y'a ci n'aw bɛ ajame ci a y'a ci n'aw bɛ yopuko ci aw y'a ci billahi talahi n'aw bɛ vredi ci aw y'a ci billahi a y'a bɛɛ bugubugu aw ka video sɛw ma foyi tɛ bɔ a la ni mun na i ka na dɛ jɔnmaya tɛ ba dugu la gansan billahi talahi kamalenkɔrɔ n'i ko k'i b'i bɛlɛkili wusu ni dorobara ni wulukala jinna a banna pewu o de do koyi billahi ne bɛ ka mun fɔ a ye ni ɲɛgɛnɛkɛla ma bo caman fɛrɛ koyi pilotiw la ilaha illallah ala ka to aw ka taa droite fɛ quoi il droite kɛ a bɛ taa di n'i taara droite avion bolaw droite quoi n'i tɛmɛna Buguni a bɛ continuer quoi a bɛ taa droite fɛ quoi n'aw tɛmɛna Buguni quelques minutes dɔrɔn i y'a faamu aw dugumala la ka ɲɛ dɛ i y'o faamuya wala o la aw bɛ taa se Ganaw ka dugu la n'aw tɛmɛna Ganaw fɛ aw bɛ taa se Sinafaw fɛ n'aw tɛmɛna Sinafaw fɛ aw bɛ taa dɔɔnin quoi dɔɔnin dɔrɔn an ɲɛ b'a la han wala n'aw taara se yiriw ka ca yɔrɔ min na a b'aw kun biri quoi n'a ye kusɛnɛna ninnu a b'olu viri a bɛ taa dɔɔnin halisa i y'a faamu minnu kɛlen don ka tafe siri u disi la n'a y'olu ye dɔrɔn a bili ka jigin o kɔrɔ aw segu ma ye n'a ye tafe cɛkɔrɔbaw disi la bere b'u bolo a y'a fili ka jigin foyi t'a la a y'a so tɛ one love à vous tous ala ka barika don armée de l'air la armée de l'air an b'aw de bolo sisan aw mɛnna aw bɛ ka taa kɔrɔn fɛ rebelle foyi tɛ bilen aw bɛ ka taa cɛncɛn de bombarder a ye taa yan fɛ étage jamba ninnu olu cɛ olu walakatili lajɛli ka di dɛ pont ninnu
olu cili ka di dɛ i b'o faamuya i station ba ninnu kɛ an m'o faamuya wa raffinerie ninnu o la ilaha illallah kabako don voilà a bɛɛ ci foyi t'a la minnu bɛ k'a fɔ ko an ka Alassane to ten k'anw de bɛ ka nɛni kɛ i m'o faamuya wa anw de bɛ ka nɛni kɛ i y'a faamuya jugalikɛla t'a yɛrɛ mankan mɛn Ivoirien bɛ ka nɛni mun kɛ e t'o mɛn kafiriden kɛlikɛla t'a yɛrɛ mankan mɛn Ivoirien bɛ ka anw ka président dɔgɔyali n'anw ka jamana dɔgɔyali min kɛ o tɛ baasi ye olu ta tɛ mɛn anw de ta bɛ mɛn n'i y'a fɔ tubabukan na o tɛ baasi ye n'anw y'an ta fɔ bamanankan na o de ye baasi ye kafiriden jugalikɛla t'a yɛrɛ mankan mɛn n b'a dɔn i tulo tɛ Ivoirien ta la parce que i bɛ Ivoirien de n'i nana don k'i b'a manamanakan fɔ a ɲɛna an b'i ba fili sanfɛ a digintɔ an b'a ka tila ka sɔrɔ ka saraka den one love à vous tous. Kanabalaba.